Balimao alinya kuma très urgent. Balimao bié mercredi 30 octobre 2025. Modibo Kone n'ale Mali service de renseignement Yamogo Bayi. Ale ni Fatoumata Batoulounyang. Noye Assimi Goïta Sunguruye. Olde Djera. Ka contrat 210 millions. Anga doronin contrat Malion. Abe Batoulouni. Modibo Kone de Bolobi. Mena contrat en papier yira. Signature bébé non ba bela djele yira oula. Wari joli de sarala. Wari intara chogo jume. Ali Fransi togobe contrat ina. Fransi fana ya ka oke di yorom fana na contrat konana. Nema fana ngo nunu ni Fransi be ka barake. Oho. Mali nunu nga document confidentiel chama de benebulu. Nebe ka mogo la jedi ou. Nebe bonu yo dondon di. Nimbe da fale menebulu ya nokoi. Mena kala Mali ndembe la jelen kado. Mali ni information do yi kabaku kodidu. Si drone den woro Malion ne bolo ni armement contrat beke. Ni armement contrat beke ay kuma ina mede. Ni armement contrat beke ne bolo nga beke ni ministère de la défense de ayi ou ya boy sab pour que ka kodatugu Modibo Kone para la couverture mais en réalité contrat imbe batulu nyang de bolo. Donc ou bo kesan ka Sadio Kabara écarté peu awa farabugu yara nye fara anga farabugu kan bina chogo be meno fana sekere fana fanyana bi Malion ube fen na Bamako kono ho ha ho ayera me ko siterni do na soufe aya me ko kunu ko sura ko su somara fe jona ina bo parce que voilà ko somara fe jona na ko siterni do na o kan wo e nyimali me mena mun fanyana Malion na be imai dugu bebe ku gamba hali Australie fana bora ko kaga mo aga jamano de nga Mali bla Mali mbo de fana nunu be c'est que nunu be karama de una dormir u jolen quoi kula shinoko ka mogo joli na shinoko quoi Malion mena boka secret fanyana contrat in fleni contrat in konna na Malion contrat in page bela jele ni a fara nyoko ka ça va à peu près 13 pages contrat in 13 pages di 210 millions pour 6 drones turcs achetés par Modibo Kone le patron du service des renseignements a bɛ signature bela jelimbala mena détail do di folo parce que contrat in ka jan page 10 ani sabadi contrat nye Modibo Kone ba foko segu tungaran tro abene bulu yanno koy contrat be bene bulu aga signature abebe yanno voilà Modibo Kone reka signature flé SA adresse bala ou ka email ou bala anu ye mun ye contrat signa bela jelimbala be flé nyakoro tanto mena yoro do kalala kuma do ne debali ban contrat ngere konna kuma do de fora contrat in kono ou yo contrat signé ou nitrique contrat signé malien bela jeli ngal ko la bede ko confidentialité mune fara contrat in kono ja Modibo Kone le tra contrat signé ko il représente ko Modibo Kone représente l'état malien ou yo de seba kono awni alache ministre de la défense bi ministre de la défense bi no Sadio Kamara o mata et puis créer ka armée de l'air divisée de meno fana secret fo onyana bi malien nous be théâtre body là ima obeka boli tiktoker ni fon na fanga galon fabriquer fambea ça ne va pas dire c'est pas pour rien jamana chama be ku ga robla malien division de be armée kono bi ni al qur'an chambe ka tiede fo yana ne ba ni soro chogo jume ni wera dama fara nte ne be ni information soro chogo jume malien ko wera be mandat do la folo donc contrat bela jeli flene fen kele ni dabali ba contrat kono na meno woro kala malien den bela jeli ngolame voilà confidentialité d'information. L'acheteur et les vendeurs ne doivent garder la confidentialité et ne doivent pas, sans le consentement écrit de l'autre partie au présent, divulguer à une troisième partie aucun document donné à autre information fournie directement ou indirectement par l'autre partie en raison avec le contrat que ces informations est fournies avant, pendant ou après l'achèvement ou la résiliation du contrat. Qu'il faut que le contrat signé qu'à fin beke ko machi kana boa kalama. Nous ne sommes pas mara. Ema jatike wale mogo betanga kaunchi. Nous nga secret parce que nous be sunguru tege de kala. Ça dit secrétaire nous na dans la vie. Billahi tallahi malion mena klaka mena vidéo frère ndo ka mena révélation do fana be dati foka air fo. Asimi reba yere ne ko sugu tungara borani kala ma jogo jume.
ne be fɛn fɛn fɔ ɲɛna bɛɛ tiɲɛ de ne ko ma ngo Assimi Goïta ye nin fɔ Kuluba a y'a sɛbɛn aw ka da a ko bɛ tila ka kɛ donc nin yɔrɔ de filɛ tan et puis pire encore u ye mun sɛbɛn contrat fana kɔnɔ n bɛn'o parti fana bɔ k'o yira u la Modibo Kone ka signature n bɛna wɔɔrɔnin bɔ k'o yira u la Modibo Kone yɛrɛ kɛlen k'a signer ka contrat signer n b'o yɔrɔ Modibo Kone yɛrɛ k'a lajɛ dɛ a yɛrɛ ka signature lajɛ filɛ nin Modibo Kone ka signature filɛ nin voilà Modibo Kone a bɛ se ka kalan Modibo Kone ka signature filɛ yarɔ a tɛ se k'a fɔ ko nin ye faux document ye dɛ bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ bɛɛ bɛ se ka capturer écran kɛ à travers ma vidéo nin ye Modibo Kone ka signature de colonel voilà général Modibo Kone directeur général de l'ANC voilà ou colonel je ne sais pas voilà a ye nin contrat nin ye dɛ n'est-ce pas nin dibi nin contrat nin fɛn de dibi bɛ sen na voilà nin de b'u bolo dibi la u ye contrat in signé u bɛ ja u bɛ nin ko nin na bi la côté u ye contrat wɛrɛw fana signé u ye nin contrat signé yari u yɛrɛ kɛ général ni fɛnw nin wagati y'a sɔrɔ a bɛ colonel la u yɛrɛ kɛ général ni fɛnw ye o fana contrat fana bɛ yen tuguni n bɛ tila ka kuma o fana kan ja Modibo Kone ni fɛngɛ Baturu Ɲang olu de kɛlen bɛ ka taa olu de Baturu Ɲang ale bɛ i dogo Modibo Kone kɔfɛ Modibo Kone Assimi Goïta Batulu Ɲang ani Mariam Diallo olu de bɛ ka baara kɛ olu de ye Mali armée yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye bi Sunguru 2 kamalen 2 olu de bɛ ka Mali armée gérer bi an ye Farabugu kan fana perdu cogo mena tila k'o fana sɛgɛrɛ fana bi vidéo in bɛ sɔn ka janya dɔɔni mais ça vaut la peine u ye mun de fɔ contrat kɔnɔ u ko Modibo Kone représente le ministère de la Défense depuis quand service de renseignement mais ministère de la Défense donc depuis nin yɔrɔ la nin ye prévu de ka yira u la k'a fɔ Sado Kamara dɛnen bɛ kɛrɛfɛ ni maramafɛn bɛ san ministère de la Défense délégation de bɛ bɔ à la défense surasi dɔ de bɛ bɔ défense kɔnɔ ka taga équipement na de hali i bɛ ka tile la a y'a remarqué armement minnu bɛ détourné a bɛ kɛ gouvernement de kɔnɔ sécurité a ye Musa Jawara tɔgɔ mɛn k'a fɔ k'a taara Mali équipement dɔ san Musa Jawara de tun ye service de renseignement ɲɛmɔgɔba ye a ye Musa Jawara tɔgɔ mɛn ko Musa Jawara taara Mali marifa dɔ san ou bien Mali avion dɔ san est ce que a y'a mɛn ne kɔni m'a mɛn ne bɛ mun mɛn gouvernement de b'a baara kɛ pourquoi Modibo Kone bɛ na o fana yɔrɔ fana na Modibo Kone tɛ na ko ka wari bila Modibo Kone kunna Modibo Kone bɛ na de k'a dilan k'a di Batulu ma parce que Modibo Kone de ka sunguru tun ye Batulu ye ale tilara la ale y'a datɔ di Assimi Goïta ma bilayi ninnu bɛ vi n'a fɔ wulu bɛ vi cogo min na ninnu bɛ vi ten de et puis n bɛ nalen ma tila hali bi de yarɔ n ye Modibo Kone ka signature yira u la n y'a bɛɛ lajɛlen y'a ka signature ye a Mali sécurité d'état SE fana adresse b'a la maintenant o fɔ olu ye n t'olu fɔ quoi parce que o man ɲi état ma u ye drone ninnu ka fɛn dɔ kuma sensible dɔw b'a kɔnɔ n bɛ jamana ka di n ye n t'olu fɔ quoi nin document kɛ nin a bɛ Segu Tunkara tɛgɛ kɔnɔ Modibo Kone et puis n bɛna kuma dɔ fɔ maliyɛnw ɲɛna ok u ye nin contrat baara ni fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ et puis Faransi ka yɔrɔ bara a y'a to n ko Faransi ka yɔrɔ fana kalan n k'aw ma n ko Faransi n ko contrat in kɔnɔna n ko c'est un contrat de 210 millions de dollars o bɛ bɛn CFA miliyari kɛmɛ ani 18 ni ma fili dɛ voilà bon Faransi ka yɔrɔ bɛ yɔrɔ min na contrat in kɔnɔna na u ye fɛn caman fɔ contrat in kɔnɔ maintenant olu fɔ filo la mais yɔrɔ minnu bɛ yen n'o b'aw intéressé n'o bɛ ne ko l'édition de la version des incoterms sera publiée par la Chambre de commerce international de Paris, France. Ko l'édition n'a kada ye a yoroni me ka yoro min kala mba yoroni yira la fana ga yi konte ka galon te ka da be sebele fleni voilà ko l'édition des versions des incoterms sera publiée par la Chambre de commerce international de Paris, France. Ma bonne. Ama yo Sado Kamara d'Abola. Aïe, Sado Kamara d'Abola. Parce que, on a n'ingé donna ka bantisha. Béa y s'en n'est-ce pas? Bon, mena les s'en non. Mena, indici d'odama. Parce que, tiens, document yoro d'obéi. Mali rek kauna, t'sais ka yoro be kalaouye quoi. Wallahi. Yoron d'obéi, anga nyor la me. Mena yoro kala, à première page la monde bi. L'Agence nationale de la sécurité d'État du Mali, représentée par colonel Modibo Kone, le directeur général agissant au nom et pour le compte du gouvernement du Mali, dénommé Acheter. Acheter, quoi est Mali sécurité d'État dit. Au Acheter de, ni Modibo Kone to be ka fala o ye Batulu Ɲang de. C'est Batulu Ɲang ni Batulu Ɲang ale to me kuma kelen fana bi. Contrat fait ka di Batulu Ɲang ma sita tokola abo kalama
Batulu nyang be ka contrat fait sur Mali kono bi. A chita tokola, aka kontu ka chamabu ta tokola. Oh, angampa nte fait kanda do aka vie privée là ça, même pas orokuna. Voilà, ango rontui, do rambo fo quoi. Wallahi, faut ite batulu nyang tokola. Nono nga kikungoi. Donc, Modibo Kone, allez be kina fallait acheter. Ou Sadio Kamara d'un fait 600. Modibo Kone allait acheter. Comme Modibo Kone, depuis quand Mali histoire là, au-delà quand même, l'Agence nationale de la sécurité d'État est représentée par Colonel Modibo Kone, le directeur général de l'ANC, l'Agence nationale de la sécurité d'État, agissant au nom et pour le compte du gouvernement du Mali. C'est-à-dire, Premier ministre B, président B, ministre de la Défense B, où vous sautez une bekuna. Kata di Modibo Kone ma. Modibo Kone ba barake ka banka batulu nyang ta dama le fana ba tabla ku. Nunu ye bon ne be ka kan armée kono bi. Bon, wagati mina Sadio Kamara de kumbeta armée ma usan. Wagati armée kumbe bouger. Et puis ou keleme ka armée de l'air fana diviser toko mais meno fana secret fa nyana bi. Ay bigini papier ta beta segu tongara ka université la bi. Malien il rida bien qui râle dîner. Ou keleme ka mourir de ketuni. Meno rot fa malien de bra yana. Qu'est-ce qui se passe? Et ou keleme ka comment on appelle là, et Mali armée divisée et armée de l'air. Drone au contrôle de Assimi Goïta de Boulou. Mali drone fait ben à contrôle de Assimi de Boulou. Mali drone te pense en fait Assimi Goïta ma autorisation dit. Parce qu'il y a Amada Sadio Kamara là. Farabou kam bina tugo mi mena au fona secret fo nyana bi. On me fait la cadre ma vidéo mais même profiter na mbo fo mais ni vidéo jengana mba cadre ma vidéo do fona. Donc c'est ça, qu'est-ce qui se passe? Oui et comment on appelle là, et Modibo Kone ou armée de l'air là, avion to fait hélicoptère ni ton nous, ou l'oubé Sadio Kamara ka contrôle mais drone be Assimi ka contrôle, parce que drone de ka barakacha. Comme Mourga dokama, kona ma drone bo Sadio Boulodo, ko Sadio be drone blanc ataka gushi kulubado no la. Mourdo do fana de, kanga na sonne ko Sadio Kamara ka, obeta ni Mouri, hali Mouri ko Assimi go ta ka shika, hali Mouri ko Assimi go ta miniye ka teke klokoro abake. Ou dans les mouga moru nuga somola katemali alaka. Donc, ou quoi folloy. Bon, abado aux conséquences dans laquelle mondia. 600, ni attaquer beka sur le front. Sur si nous m'aurons drone na. Parce que drone de gateli. Ou le beta fo état-major de yana. État-major no défensier. Ou le a passé. Katanya fo président de yana. Ni président fana ye message soro. Président fana be soro ka sécurité d'État wuli ka informer yana. Ne ma fana nga Assimi Goïta kelebe ka conseil voilà conseil national de la défense a kelebe ka aka yere ka fendo sigi kuluba voilà le conseil supérieur de la défense a kelebe ko sigi kuluba ya Moussa ko pleuter. Donc on devait décision tabi Sadio Kamara placé là. On devait ta fond que beke Sadio Kamara placé là. Depuis donnant au double là, on est tézabaten perdu domina. Au wakati de la GIE d'Aminana. C'est-à-dire, Nassimi be gen domi ni sora sous trop Assimi mine ou be son affaire quoi. Je m'excuse mais ça me raconte mon faux quoi. Mais il a éclaté quoi. Mais confiant ka djugu koyi nta kala manta do konta kala. Ne be ka kuma mon faux du souka si be ni ngafara parce que ni te dengana mayanga jamana kuna quoi. Je m'excuse le terme mais c'est la vérité. Avec Andeke, avec ni GIE là. Pour le problème armée konobi, division de armée konobi. Bi kadi chini mandi. Nous n'avons ni citerni mugaba foku n'avons ni kemefly. Anyabala obe panga pour la ko citerni nana kalat c'est la banque là. Obe ka mugo salu kungulu salu ka mugo blafen. Donc contrat mu singele fleni. Ni batulu nyang ani Modibo Kone ka contrat di 210 millions de dollars. Farasika implication fana bala. Ni farasika oro kala bela jeli onyoyi. Nous avons document confidentiel mumbe tukunu. Nous ne farasi service de renseignement kumbe ka baraka ne segu tungara de borana ka vidéo kala abo agli bo farala. Ne le borana ngo document plein amogo jima bora malla ka ne soso. Ne be ka mu fobi cheche ni ya halala boy ka ne soso. Ne be ka bondo were wu. Ama bawo. Doga botoro ka ne soso kombe ka kuma fogo chete. Document membolo ni ma bla Facebook ka fuma tunya mogodi. Uga fali kelenga botoro nga fali do hihon doga boko hihon dro ne babla réseaux sociaux ka. Ne be kan calmer de parce que fin do be ne te fait kake.
Voilà. Mais n'y a pas fallu faire bolen romba bla réseau. Ça, c'est clair. Voilà. Donc, on est dans le là. Qu'est-ce qui se passe maintenant? Et, où est armée divisée en deux. Donc, en grosso modo, n'y a pas de Camara écarté les armées. Moribo Kone, ani Assimi Goïta et Ouka Sumuru Batoulian. Et puis, Mariam Diallo impliqué dans l'affaire infernale. Mariam Diallo, Noé Sadio, Noé et Moribo Kone Sumuru et Mariam Diallo, au fana impliqué dans l'affaire. Bela Jeli Mariam Diallo donc, à Fleni. Nene Moribo Kone secrétaire. Et puis, il y a la copie du goût qu'on a couille. Moribo Kone dit, Mariam Diallo beka kolo la be. Mais moi, quand dans ma vidéo de quoi. Wa ko se kutu kara. Mais dati ou befo. Ah, bet la ka ketu kunungui. Ni son gadi dit ça. Donc, c'est ça. Ah, ben, tu connais quoi. Ça là, ben, quand on va ko bébé ni quoi. Donc, ni Bela Jeli tebe n'en fait. Menanda do, Farabougou bina choko jume. Farabougou. Et, tero tarafo, koubena Farabougou mine. Uma dogo de, utaranga armée be Farabougou tarafou yina bon. Aye boy, ou ye chide yere de blanc. Tiemaro Mali binchoko jugara. 2022 on de kumbeta tero royine. Ka soro Sadio Camara baga barala. Mais bi tero tara Farabougou yani Farabougou ka bi. Tero tarafo ko bon amena Farabougou gushi. O wakati kelen la ale Abbas Dambélé ni Nyama Sagara mene. O jatiye bulu. Assimi Goïta kele ga général Abbas Dambélé mene ani Nyama Sagara mene. O jatiye bulu afara ko doronin kata. Ko doronin katu deme. Billahi. Ou sigi aranfor kele amata. Aranfor kele mata. Sorasi chama bulla. Sorasi munu jo. Uyolu chama do fagara do minelembu bulu. Farabougou binjogo flé. Farabougou ka yi sigi abina fo 2012 anga Sorasu biski ko aranfor gana aranfor mana. Sorasu de tora kangono ko aranfor kana ko Assimi Goïta ka aranfor bla katara. Aranfor kele mata. Sorasi kele ma bo ko utara aranfor la Farabougou. Lere, exemple Faraba flé, lere flé ne de, lere flé de Tombouctou. Lere jatke wale mogo tarafo lere ka ngena ko dugula dembe ka dugubla. Ole ko kata lere sauver anyabula. Ha, anyu u bade faga ya fe. Muna auteta abeka drone mi ka taka u faga yorona. Muna auteta ko jamana ko don sauver lere. U ka ta imazu bla, anyu mine ya fe anyu mais priorité munye. Jatika wale mogo kata fo eka dugula de na ko ka dugubla eka priorité ne bi ka jamana fe en tant que président ani dugu fitine do mogo keme flaba kono ni jatika wale mogo tara ko dugula de nga dugubla ebe ni ne président ne be frère billahi ne ka armée halna bebe sadi ameto dugu ameto sauver ou be ka dugu fe ou nous la beta mogo la bo dugula di ou teta dugula de ou teta Farabougou halibi jatika wale mogo fle Farabougou ou fle bulkesi ou yanga kan berbele ba be minebi ma anya bula théâtre bola anyu goji en fait ou ka ko nokara mais anta me ko Mali armée ko mugon nye yoro mine an ka armée la hali China bubulu donc en soso donc a pos preuve contre preuve anga mugo ya Farabougou jatike wala mugo fle Farabougou ali Chini ou fle tenza waten ali Chini ou ma gen ou be théâtre bola ba mako kono ou be ka image ira drone be oh mais ay drone daga ta tenza waten ke ay drone daga ta Farabougou libéré ma otoke Galonteke. Farabougou Sorasu yi sigi ka aranfor kono. Assimi Goïta sarama drone konya. Assimi be ka sarade drone kono contrôle de la Sadio. Abe hésitation de là. Sorasi fait ka sadi Assimi est responsable. C'est pour ça ne mogo ni mogo ki be Assimi ko kuma fonna. Ni il n'était 2 minutes ka ali bonjour tete men neche ambe orna ko bi. Somo ya to la foi to la. Cheche ni afona bilami haram. Parce que mengere ni ngani ebe planeti qualité min ka dien kono quoi. Billahi talai ni kafir da nga jamana kuna billahi talai kanga jamana ta ka don musoula voilà et monsieur mais ni Sorasu ya Assimi mine utegala billahi obafa ne da afa nyana bi Sorasu ta Assimi mine de Assimi tuna jale ba bulla na sina me ka Assimi gana do mi billahi nu ya mine billahi nu ma elimina ka shibon tege kono fona ere krefe mogo ya mine de mais Sorasu munu dimine do no lutura ka fangata abina fo sanogo ngula do na kuba ta tete kama ni atete kuma buli Amérique service de renseignement ko atete ma ko nu Sorasu yu soro bi faka parce que ni fagali digira Sorasu la na dimina kara coup d'état ke anyu ateke nyumai mumbe ka da Sorasu kambi un politicien kele ko balikisa flabe duma mais bi Sorasu beta mbe réfléchir ni ngango foko mbo rotui donc voilà la réalité
armée flebi armée be renforcer en retard ni ou ye check ka fola anyu faga ya fe munate ta farabugu libéré farabugu minena be kalo joli bo munate to libéré c'est-à-dire be wo ko kan fore la anye keme fla fara ya fe o ka ko bana anyu be o me ay ta farabugu libéré ke c'est-à-dire mon mana oro mine awla awte o mine mais aw be mo ko lokoro la il va faut ko libéré ba vun vent on ne croit à rien alisa nyabu la panga profil la ko siterni keme chamando da et bien sur siterni mundu na ala keme bo peut-être a benkalu ima mogo ni bina kuma na bi mogo be dala parce que ces gens là sont des menteurs oui jamana en ko be tien ou ya beke musoko ni mana ko ni yurugu ni fawni ni drone ko affaire na simi gena fangala dona avec la kaneka ni vidéo cléji avec la kaneka ni vidéo cléji document da fallait mener bulu yarno ah oui a bebe mbulu mena kuma dossier wéré fana kan vidéo ko fait ayo préparer drone donc ni ne kuma mbulu ka nya ayra bela jelena ni vérificateur voilà ali irisu anye tenza waten ko ba perdu chien folomina fo irisu ka sura su sara ko warabo la de e maye asimi ko takele nga drone contrôle mina sadio camara la anga febe be retard la sisa parce que ibe munu ni salo minke ni mogo be drone na iba nya fo état major nyana o ba nya fo asimi nyana asimi ba nya fo yan fait et puis asimi tara ka loi do fana voter tuguni siente kono ko force spéciale kono be bouger kataka ko sadio camara to décision ta ne o papier be boko iraula o barabara o be nyongo bolo flanu de do bora kolengo de kono confide confiant ka jugu me kula ja me ka yele de ko billahi tallahi halala de ne fle ka kuma nyakoro billahi ne modé mene bulu de mene bulu o fana de mene modé be mene bulu tomo be mene bulu ne be sigi ka galon te ga ne bubu te kele de Maliaw mena tla ka dossier farmando fana bla tuko asimi asimi ko ita ite lafia se ko tungara bulu wallahi Maliaw ni do kundu Maliaw mu be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada aya jode o be baganga sorasuma ambe do fana ye o ba fo irisu nana irisu desera irisu ma dese hey irisu ka sorasuma dese de anga sorasu ye chefarundi anga sorasu janfale do jumali be sorasu jugu fola asimi go itali men kali alala ni jugo folo be mali surasu la bi asimi de do wallahi ala mogo surasu défend asimi ya bekele mogo galon tege munu mogo société barabali asimi ko ta munu me galon tege ka foko surasu munu ko me surasu ka waro chouin mogo munu ko molu défendre o mogo de ba asimi ko bi mogo munu kasira ka bo M5 kele muke c'était pour les militaires un vagabond est venu prendre du pouvoir uniforme mala kali surasi ka ta ke jenea uniforme jenage muso ka mali na folo ta ko kalfo labi Fatoumata Batulu Nyang o asimi sunguru de moribo kone de fala ka sunguru kudo o ya dato ta ga de asimi ma Mariam Diallo te nu bulwa Evelyn Jack o kunte wage bulwa ge ma dato di moribo kone be dato ta dron la fori chagoroi abe ni mo la ngulu ta ka mali ta ka kalfana un ancien voleur de bétail mo mi yere kunga genga boare me kono mo mi kumbe forona te foila ka bi mo kan ku ga sagaw nu ka baw chouin muribo kone ku mbode ke wara ku me muribo kone bolo koy muribo kone ay mo ti kare kon nan bejo we nyabala zongoro de donde pia kumba kumbe monsieur de chouin trafiquant de kundo un bandit un vagabond o de ke muribo kone le defle ka fana muribo kone ku me million chama bla pochi la de abe son sale affaire bema kodo be ntolu fa jogola parce que au moins mali arame to ma même pas oro kuna sina kumbo funa kew kumbo kede na do kieni shay do rabako surasuka ibo barala kumbo lu beke men tan ndado bela age ye ga mishi be bulwa ni mi kolosi murbo ko de be jigi gande c'est un vagabond tu sais jamana ni tise katanya fe kan ndin ntu ankuna quoi c'est des vagabonds ce ne sont même pas des militaires wallahi nous est teni kasado mo la bi wallahi bila we teni kasado malien chama munu kumbe surasu no fe kele ko ya bekele Jom se ka mali surasi kele ka mali surasu défend ateme belle les cerveau ko te kasula Jom se ka mali surasu défend ateme shogel ko te kasula aw ni ala chenu ni dinga na mawuya munu kumbe surasu jugu défend munu kumbe surasu ka waru chouin munu kumbe o zone défend o mogo de bu ko bi wa ira ko ni zone di na ma kuma mblambe nerve ko be kuma do foko mali munu be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka war ci no wala be Senwave application télécharger na Senwave application télécharger abeni ka corps modo urgent dire be no ya retay ko fa baka banga information be du
aw somɔgɔ bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ bɛ kan tigɛ n'a wari cun pas orange money la sur place wari cigo fɔlɔ a tɛ dɔrɔmɛ kelen sara wari cigo filanan sabanan bada 1,99 €, 2 € 200 dɔrɔn o de kun don a k'an bɛɛ ciao